dati. Bɛɛ b'a fɔ dati dati ye français de mais dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na n'i sera k'o jaabi sɔrɔ dɔrɔn an bɛ boisson X-Fort kelen d'i ma sisan ni san in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaranden ɲɛma bi baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye an sani an ka don an ka baro kɔnɔ ka jira la k'a fɔ an ka émission ka sponsoriser o kɛlen don boisson énergétique X-Fort de fɛ n'i ni boisson in min ko kelen kɛ tile kɔnɔ dɔrɔn a b'i farikolo lafiya a b'i galabu kɛnɛya an ka bi baro jumɛn an bɛ fɛ ka dɔn dati bɛɛ b'a fɔ dati ye français de mais dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na n'i sera k'o jaabi sɔrɔ dɔrɔn an bɛ boisson X-Fort kelen d'i ma sisan c'est parti. Dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na. Non t'o dɔn. cɛ miiri sa an ka cɛ dati jɛman don o de t'a fɔ dati ya. Ouais jɛman don o don m'a fɔ dati. mais e tɛ dati dɔn bamanankan na. Non t'a dɔn bamanan. e t'a dɔn. Non. i bɛ sɛbɛn de la. Non n bɛ sɛbɛn de la. o kuma e bɛ fɛ X-Fort ka taa k'e to wa. Non n tɛ fɛ a ka taa k'an to mais n t'a dɔn dɔrɔn de. ok dati ye min ye bamanankan na n bɛna f'i ye kalo tile hakɛ kalo tile hakɛ kalo tile 10 kalo tile 15 dati le 24 novembre le 10 novembre kalo tile hakɛ i sɔnna. Ouais non n sɔnna. i sɔnna. Ouais. bon n bɛ segin a kan dati kɔrɔ bamanankan na. Dati kɔrɔ bamanankan. Kalo i n'a fɔ kalo tile 10. kalo tile hakɛ. Voilà kalo tile hakɛ. ok bon boisson énergétique X-Fort ta la k'i to n ka cɛ. nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma o ka jabaranden ɲɛma. bi baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye sani an ka don an ka baro kɔnɔna la ka jira i la k'a fɔ an ka émission ye ka sponsoriser o kɛlen don boisson énergétique X-Fort de fɛ bi Mali kɔnɔ ni boisson min ko kelen kɛ tile kɔnɔ dɔrɔn a b'i farikolo kɛnɛya a b'i galabu bila forme na bi ni boisson in de bɛ ka fêter Mali boisson bɛɛ lajɛlen kan an bɛ fɛ ka dɔn dati bɛɛ bɛ k'a fɔ dati ye tubabukan de ye dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na n'i sera k'o sɔrɔ dɔrɔn an bɛ X-Fort kelen d'i ma sisan c'est parti. a wagati. jumɛn wagati. a kan ka fɛn waati a kan ka pɛrɛn waati min na. jumɛn. a dati. mais dati ye français de mais dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na. a wagati. fɛn jumɛn wagati. n'a a dati fala. ni jumɛn dati fala. ok gɛrɛ ka na bon n bɛna f'i ye dati ye kalo tile hakɛ de ye kalo tile hakɛ misaliyala le 10 novembre novembre kalo tile 10 kalo tile hakɛ le 10 novembre o ye français ye novembre kalo tile 10 kalo tile hakɛ i sɔnna. awɔ n sɔnna. ne do wa. awɔ de do. bon boisson énergétique X-Fort e sama taa k'i to. n'a ma taa k'i to. a ma taa k'i to. ayi. i bɛ 223 Chrono TV ma o ka jabaranden ɲɛma bi baro dɔ bɛ an bolo ka kɛ nin ye sani an ka don an ka baro kɔnɔna la ka jira k'a fɔ an ka émission ye ka sponsoriser o kɛlen don boisson énergétique X-Fort de fɛ bi Mali kɔnɔ nin boisson de bɛ ka fêter Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen la ni nin boisson in min ko kelen kɛ n'o X-Fort ye i bɛ tile kuturu bɛɛ lajɛlen kɛ galabu kɛnɛya de la an ka bi baro jumɛn an bɛ fɛ i ka dati de fɔ anw ye bamanankan na dati kelen kelen dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na misaliyala le 10 le 14 dati yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na c'est parti ni sera k'o sɔrɔ dɔrɔn an bɛ X-Fort kelen d'i ma. dati bamanankan na o ye tile n b'a fɔ dati bamanankan na. dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na. dati bɛ fɔ cogo di bamanankan na. dati bamanankan c'est comme si n t'a dɔn n bɛna fɔ pɔsɔn min na wa. i dun ka fɔ sinon X-Fort bɛ taa k'i to dɛ. bon dati bɛ fɔ bamanankan na c'est comme si. c'est comme si. bi ye n bɛ se k'a fɔ bi ye ni tile hakɛ ye ni kalo hakɛ da ani ni san hakɛ da. cɛ tɛ miiri ka ɲɛ i nana turu ca gɛrɛfɛ ten vum dɔn dɔrɔn tun bɛ n'a sɔrɔ mais a fɔ cogo de ma ɲɛ ka ɲɛ. dati bamanankan na. dati bamanankan ma. nka cɛ mɔgɔ bɛ k'i filɛ dɛ. bon n bɛna f'i ye dati bɛ fɔ bamanankan na kalo tile hakɛ. kalo tile hakɛ. kalo tile hakɛ i sɔnna. awɔ n sɔnna n sɔnna. ne do wa. e do. i sɔnna. n sɔnna. n de do. e do. nin jaabi in de do ni min fɔ de do. o de do. ok bon X-Fort ta la k'i to perdu.